académique 2026-2027. Votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Funteni ani kurantige ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu San, Moti, Kucala ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi tilegan in na min ye ndulati ye an da bɛna don o la. Jamana 7 farafinna olu sera ka u ka sɛbɛnw sɔrɔ nin waati in na. 16e de finale jamana 32 bɛna na tulon na 48 kan olu sen bɛna na ye tulon tɔ la an n'an da don o la. Kɔkan kiwariyaw République démocratique du Congo ale kɔni ye laɲini kɛ jɛnsɛrɛgɛna ni sariya soba la Pays-Bas fɛ yen min ye Uranda ko bɛ ka degun ta ka ɲɛsin ale ma. Ghana jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka jamana kɔnɔ marafa tali o ti yamaruya maa ye f'i ka sɛgɛsɛgɛ k'i dɔn kalakari n'o y'a sɔrɔ n'i kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ. Min saya babi ale y'an ka maa welele bi tilegan in na nin ye an donkan ye Jani yaasa ka se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ k'aw to aw sigiyɔrɔ la don o don an ka bɔlɔlɔ sira ale fɛ.
wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Jean Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye mobili dɔ ye n'o ye pick-up ye kilomètre 45 Kidali masuruda na ale tun bɛ k'i miiri ka gɛlɛ Kidali dugu kɔnɔna na sɔrɔdasiw kabi yɔrɔ jan fɛ u ye sɔmi kɛ mobili in na kɔnɔminan bɛɛ lajɛlen armée y'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu ni pankuru ye ale y'i jɔ a jɔyɔrɔ la o waati kelen fana na min ye kɛlɛdagatigiw ye u y'a yira sa k'u ye mɔmɔli kɛ Kidali kɛrɛfɛla fana na tuguni kilomètre 30 Kidali kɛrɛfɛla la Juna Hankaw olu ka dugu kɔnɔna na nka u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli kɔni ma taa bɔ fɛn kan fɛn min n'o ye siganafɛn ye nka wolomasiri tabaw kɔni hakili bɛ u yɛrɛ la Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi basigi ni lafiya u bɛ se ka don cogo min na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Jean Élisée Daw ye ko ka wolomasiri tabaw fo ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri baara kɛcogo ɲuman na maaw n'u bolominɛw ni bamajɔli kɛbaaw bɛ se ka bɔ baara la cogo min na o sigili sen kan o min bɛ ka lawaleya bi ko ka u fo la dugudenw ko halisa an ka kɛ hakili to an yɛrɛ la janto yɛrɛ la bamananw ko kɔrɔcogo ka ɲi maaw sɔmi ka janya kosɛbɛ yaasa an bɛ se ka kisi k'an yɛrɛ kisi cogo min na wolomasiri tabaw k'olu fana ka baara ka nɔgɔya u bolo yanfoyilakaw fɛ brigade min bɛ kunungo nɛgɛ kanɲɛ 6 waati maa dɔw taara bi o brigade in kan wulikajɔ in senfɛ ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlen ye kabini nɛgɛ kanɲɛ 6 waati nin waleya in kɛra kalanakaw olu fɛ yanfoyila marabolo la min ye bandi ninnu ye sa u kɔni ma se k'u sago sɔrɔ u tilara ka duuru don fiɲɛna ka taa min ye wolomasiri tabaw ye u nɔbɔ sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɔni tun bɛ sen n'a ye min ye dugu ye ale tilara ka segin ka na togokɔrɔ la baaraw daminɛna maaw sera ka baara kɛ Mali ni Laginɛ ko min ye bolodiɲɔgɔnma a bɛ ka sinsin wolomasiri tabaw don nataw la olu kan ka u bolo bila ɲɔgɔn bolo yaasa k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa min ye bamajɔni ni jɔwale kɛlɛli bɛ se ka kɛ cogo min na sabula Mali ale yɛrɛ bɛna ba don kosɛbɛ Laginɛkaw ka pɔri tagali la Irisilakaw fɛ Rosatom ni ale ye Irisilakaw ka baarakɛ jɛkulu belebele ye n'ale bɛ kuran ni jiko ɲɛnabɔ ka taa se dugujukɔrɔ nafaw ma a y'a yira sa min ye Irisi ni Farafinna ka lajɛ senfɛ a ka directrice par intérim n'o ye Olga Oklanova ye ko min ye Mali ye ko ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bolodon bolo in ko a bɛna nɔnfɔn bɔ tuguni ka taa se fo san 2040 san ma Irisilakaw y'a yira sa ko Mali ye fɛɛrɛ kuraw yira Mali yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn kura minnu yira sa yiriwaliko ta nasira b'a ka kuran min y'a ka bolimafɛnkow ye ka taa se nɛgɛsirakow ma pankurukow bɛɛ lajɛlen ko o kumaw bɛɛ lajɛlen fɔlen don bolodiɲɔgɔnma in ko don nataw la octobre kalo k'an ka na Mali la yan fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye k'olu yira kun fɔlɔ jaabiw bɛ se ka yira maaw la cogo min na nka min ye Mali ale ni baarakɛjɛkulu bɛ Irisilakaw fɛ n'o Rosatom ye u bolo na to ɲɔgɔn bolo sa fo san 2040 ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye fɔlɔ an bɛ taa so n'an sera Segu an bɛ taa min ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Château kɛrɛfɛ ni a bɛ fɔ ma ko Ɲɛnankɔrɔ Fɔnba Fala ye min ye Segu Ɲɛnankɔrɔ Fɔnba ye bi na e ko a dɔgɔtɔrɔsoya a ko ma dɔgɔya wa Fala ye dɔgɔtɔrɔso do kalanso do sabula maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛya kalanw na olu bɛ t'u ka degeli tɔw olu dafa ye Fala in nka min ye dɔgɔtɔrɔso ye Ɲɛnankɔrɔ Fɔnba k'a bɛ degun kɔnɔna na bi oxygène k'o ti ka sɔrɔ oxygène baara bɛ kɛ yɔrɔ min na min ye maaw yɛrɛ bɛ opéré yɔrɔ minnu na o baaraw bɛɛ lajɛlen sumayalen don o bɛɛ kɛrɛfɛ sa denmisɛnninw ka yɔrɔ min bɛ n'o ye pédiatrie fana ye ko yen tɛ maga dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na bi furakɛlikɛla minnu bɛ na Fala ye ko jɔn ko ala o kɔni mina ko dɔgɔtɔrɔso nka Segu dɔgɔtɔrɔso a tɛ ka se ka baara kɛ bi Segukaw olu ka scanner min bɛ yen o sen sumayalen don machine minnu bɛ yen sa n'olu fana bɛ baara kɛ ka maaw ka kow la kɔlɔsi n'u b'a fɔ ma ko imagerie Fala ye k'o tiɲɛnen don min ye machine yɛrɛ ko min y'a tɔ juguya Fala ye ko kuran dɔ tiɲɛnen don a kɛrɛfɛ n'i ma farati ka taa bila ka baara kɛ a b'i fa dɛ Segu dɔgɔtɔrɔso maaw olu fana m'a bila dangirida la koyi dɔgɔtɔrɔw ka lafasajɛkulu minnu bɛ yen u yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan sa alamisa tɛmɛnen k'a yira sa ko ka baara ɲɔngiri in senfɛ a bɛ fɔ ma ko sitting u taar'o kɛ u ka dɔgɔtɔrɔso direction da la laɲini ye mun ye synergie maaw fɛ sa laboratoire min bɛ n'a fɔ ma ko biomédical o ka fɛɛrɛ ka tigɛ min ye kuranko min bɛ o la o kuran min bɛ ka maaw tɔɔrɔ bi o ka lajɛ o fana kɛrɛfɛ sa ko kabini mai kalo tile 30 min ye machine min bɛ yen n'o ye bloc opératoire maaw bɛ opéré yɔrɔ min na Fala ye o baara sumayalen don koyi sabula kuran dɔ bɛ yen o tiɲɛnen don maa si tɛ sɔn ka gɛrɛ o la syndicat maaw y'a yira sa Segu l'hôpital Ɲɛnankɔrɔ Fɔnba dɔgɔtɔrɔw Fala ye k'olu tɛ se ka baara kɛ nin cogoya in na o bɛɛ kɛrɛfɛ prime min bɛ d'u ma n'i ye baara kɛ ka ɲɛ min bɛ fara i ka sara ka Fala ye ko nin y'olu
olu san saba ye olu tɛ k'o ye u ɲɛna dɔgɔtɔrɔw ko k'olu ka laɲini ye min ye fala ye u ka sara yɛrɛ kana jɔ kɛ ni farankan jɔra n ko farankan de bɛ sara girinya n'o jɔra a ko bɛɛ bɛ gɛlɛya maa minnu fana bɛ yen n'olu ye contractuels ye dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na olu fana ko k'olu fana jɔrɔlen n'u ka sarako la komi cɛlatigɛ lafasajɛkulu farala ɲɔgɔn kan u y'a yira sa k'olu kɔni u ye bɔli min kɛ bi n'o ye sitting ye fala ye o tun ye ɲɛbila de ye yanni juillet kalo tile 6 cɛ tile 2 baara bila ɲɛnakɔrɔ fɔma k'u na o kɛ o kɔnɔna na han nin ye kibaruya ye an ye min salo ka bɔ faso ka kafe yɛrɛ kɔnɔ n'o ye lesɔri ye maa min y'a fasiri o ye Mohamed Jawara ye ko Segu ɲɛnakɔrɔ fɔma k'a tɔ tora a tɔgɔ ye fala ni wuli ka jɔ ma kɛ nin ye maloya anw segukaw bolo sa dɛ an ka dɔgɔtɔrɔso kelenni ayiwa ni nun bɛɛ la fala ye n'a a dɔgɔtɔrɔso ninnu ye conseil d'administration o b'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi wari donta ka ɲi wari bɔta ka ɲi dɔgɔtɔrɔso ka ɲi e de la ka maaw ka conseil d'administration ye k'u y'a fɔ ko a ma ɲɛ i t'o mɛn o conseil d'administration t'o fɔ pewu nin ye Segu ye n'Ala sɔnna a ma an n'a tɔ ɲɛɲini Asura fala ye Tumutukaw ye laada timɛ min ye kɔrɔfura ni denmisɛnninw y'o kɛ Tumutukaw fɛ yen n'o ye a bɛ bɛn min ye farafin kalo n'o ye silamɛw ka kalo ale tile fɔlɔ ale tile 10 ma tile 10 in kalo in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Muharam silamɛw u b'a ɲɛnɛmaya ka da daluya caman kan o la sa min ye Tumutu kɔnɔna na maaw bɔra ka tobiliw kɛ laada la foli minnu bɛ kɛ dugawudenw minnu bɛ ɲini kuranɛkalan minnu bɛ kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ imam min bɛ yen n'o ye Amabango imam ye alimami ye fala ye n'o ye Maman Boyi ni Ajawa Koyi ye ale hakilila jigi kɛ han a ko min ye Muharam tile 10 ye fala ye k'a ni ko caman de bɛ bɛn silamɛ diinɛ kɔnɔna na Nabilayi Musa a bɛ bɛn n'o ka kobaw ye min ye kira dɔw fana bɛ a bɛ bɛn n'olu fana jɛgɛ bɛ olu fana fɔnɔ ye fɛn caman bɛ yen k'a bɛ bɛn n'o ye a y'a yira sa ko Asura yɛrɛ don sun a ka ɲi nka jagoya tɛ n'i sera k'a kɛ o don nka n'i ma se k'a kɛ jiginna ci la silamɛ diinɛ na wa min ye imami ye alimami n'o ye Maman Boyi ni Ajawa Koyi ye a ko sa ko fɛn caman de bɛ yen min bɛ maa se Ala ma nin ko in na hukumu kɔnɔna na ko ye fala ye hali min ye k'a dan ka gabakuru ta ka bɔ sira la ka dugawu kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ka ɲi i se ye min ye ko Ala b'o de lajɛ wa Ala mago bɛ maanifin dusukun de la ka tɛmɛ i ka kɛwale caman ka fala ye o la sa denmisɛnw ni maakɔrɔw min ye bɛnkɛ kɔrɔfuraw ye o fana kɛra Tumutukaw fɛ yen kuranɛjigiw kɛra min ye Ala ko sumaw olu caman fana kɛra sa ko Ala ka san wɛrɛ min ye Asura ko Ala ka o yira an na dugawu o kɛra min ye Tumutu e yɛrɛ b'an ka dugu in dɔn an ye dugawuba de kɛ fala ye k'Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ nka Tumutu nin y'a tile 3 ye ji tɛ yen dɛ fala ye kin caman bɛ Tumutu bi nin y'a tile 3 ye robinɛw ji t'u la dɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye château ye ani ji ta yɔrɔ minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnna dugu yɛrɛ kɔnɔna na kin ninnu kɛlen don k'o matarafa fɔlɔ nka min ye fanga ɲɛmaaw ye ani mun bɛ jiko ɲɛnabɔ ko maa si ma bɔ fɔlɔ ka kibaruya jɔnjɔn d'u ma ko in kun ye min ye nka Tumutu yɛrɛ kuranko gɛlɛya fana bɛ yen u ko ko a na kɛ o ye olu kɔni bɛ se k'a da o de kun nin waati in na sabula kuran ni ji u bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Tumutukaw olu fɛ yen Kajolokaw olu y'a yira sa ko kɔlɔn ani jitɔn yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ datugu fala ye a bɛ ka kasara lase Kajolo kɔnɔna na koyi o la sa commissaire de police Fode Kiabu ni ale yɛrɛ Segu a commissaire ye fala ye commissaire principal ale ko min ye nin waleya in ye samiya daminɛ in na kɔlɔn datugubaliw ko e ko maa 3 ma jigin a kɔnɔ ka ban commissaire ka ɲɛfɔli senfɛ ani a ka bilasirali senfɛ a ko san ko u ye nin kuma in fɔ maaw ye ɲinantugu ko kɔlɔn ninnu dayɛlɛlen don ji dun fɔlɔ minnu nana u ye kɔlɔn ninnu fa i taamatɔ dɔrɔn i bɛ sin k'i yɛrɛ ye ni tɛ se nɔɔni na kɔni o y'i taalen ye dɛ commissaire ko k'u k'a lajɛ sa u ka fɛɛrɛ tigɛ u ka kɔlɔn ninnu datugu n'o tɛ samiya daminɛ ni sisan cɛ Kajolokaw fɛ yen a kɛra maa 3 olu sata ye Gundam ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin musow ma muso ni baaradege minisiriso ye olu kala fala ye bayɛlɛmali o nasiraw la u yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ u yɛrɛ ka se ka u bolomayɛlɛma baara kɛ minisiriso min bɛ yen ni ale bɛ baara ni baaradege kunna fala ye a ye minɛnw ta ka d'u ma han min ye denmisɛnnin npogotigi ni maa 120 ye
ka bɔ gundamkaw fɛ dire ɲafunge gurmararus ninnu bɛɛ lajɛlen kalannen kɔfɛ minɛn fana dir'u ma k'u yɛrɛ ka t'u débrouiller u yɛrɛ sisan i kalanna ka minɛn d'i ma t'i sigi i bɛ se ka baara min kɛ n'i ye cɛkɛ de dilan i ka cɛkɛ dilan i k'a feere n'i ye mangoro de yɛlɛma k'a ja k'a kɛ ji ye t'i fari foni a la k'i ka dahirimɛ sɔrɔ i yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ ye walima n'i ye kabakurunin de dilan i kɔni ye min galan i ka t'i sigi yaasa dɔwɛrɛw olu fana ka se ka bɔ aw n'u ma minisiri ko ale y'o baara kɛ Kajolo an bɛ segin ka taa ye fala ye sɛnɛkɛlaw y'a jira sa ko ɲinan kɔɔri k'olu tun b'a fɛ ka min sɛnɛ o ye taari 23 ye kɔɔri taari 23 sango ta kun ye 24 ye u y'a jira sa k'a fɔ ko kibaruya in kɔni dira araba tɛmɛnen juin kalo tile 24 u ka lajɛli senfɛ an'u ka bilasirali senfɛ arajosow olu sanfɛla la a jira sa k'a fɔ ko min ye kɔɔri yɛrɛ ye taari 8,000 o de bɛna na kɛ ɲinan dugukolo la maa si tɛ se ka sɛnɛ kɛ min na k'a sababuya kɛ fɛn juguninw ye minnu ye kɔɔri tiɲɛ salon n'o ye jasidi ye k'o kɛlen don ka degun ta ka s'u ma kosɛbɛ n'o ye 8,000 ye sa u tɛna se ka baara kɛ olu kan nin waati in na min ye Kajolo kɔnɔna fala ye an bɛ Yakuba Kone fo kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɛmaaba ye ale ye a fana cɛsirilen don sɛnɛko la kosɛbɛ Kajolo la marabolo bɛɛ lajɛlen na an b'a fana fo ko ani cɛsiri ani timinanja Kitakaw fɛ yen maire ale nisɔndiyalen tɛ han ale tun ko san kɔnɔna sa olu tun kan ka miliyari 6 buruburu 77 de ɲini fala ye miliyari 4 de sɔrɔla maire ye nin kɔmasegi baara in kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ mairie bɛɛ lajɛlen kɔnɔna cogo min sango baara a y'a kɔmasegi kɛ araba tɛmɛnen n'o bɛnna juin kalo tile 24 ma a senfɛ sa min ye Seydou Siribe n'an b'a wele ko Paulo a ko dugudenw ma k'u ka wuli k'u jɔ dɛ min ye tɛdɛrɛli ye k'o sara taxi n'o bɛ taa sigida yiriwali la k'u k'o sarali daminɛ wa a y'a ɲini somɔgɔw fana fɛ fala ye k'u ka t'u denw ka wolosɛbɛnw ta dɛ wolosɛbɛn 2,000 dalen don olu ka tiroir kɔnɔ ye u dilanlen bilalen bɛ maaw tɛ ka t'u ta k'u ka t'u nɔfɛ yaasa min ye sɔrɔ a dɔ bɛ se ka kɛ n'o fana ye min ye Paulo ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn cɛsiri la Kitaka bɛɛ lajɛlen min ye Kitana lamini n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi tilegan in na Jani ale sanfɛ n'an bɔra olu fɛ fala ye an b'an kunda Kulukoro kan Kulukoro fana min ye bololabaara hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ sa ka se ka dɔ fara olu ka dɔnni kan maa 50 u y'olu ta ka kalan kɛ olu kunna kalan in ale daminɛna juin kalo tile 25 baara in sigira sen kan sa minisiriso bɛ baara ni baaradege ale ka bolofara min bɛ yen ani dɛmɛjɛkulu min bɛ yen n'o ye FAFA ye ka taa fara sifinw tɔgɔla so min bɛ denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ yen u ye maa 50 de ta fala ye minnu kan ka sigi réparateurs minnu bɛ pano dilan ka ɲɛ ka pano solaire dilan n'a tiɲɛna walima ka se k'a dilan ye k'a sigi kura ye u y'o kalan kɛ u kunna tile 5 kalan kɔfɛ fala ye an ye bɛɛ da ye Kasimu bɔra Kasimu na wa a ye bɛɛ da fala ye o la sa ko min ye nin ko in ye k'a ka sinsin sabula bi pano a donna an taabolo la han n'a ma ɲɛ k'a bɛ tiɲɛ an ka maaw sɔrɔ minnu bɛ se k'a dilan an bɛ taa sibikaw fɛ yen nka an ka nafɛnw an bolo yira maaw la fɔlɔ an bɛ taa y'a ka butigi kɔnɔ yanni ani sala ba bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabula an y'a ye k'a fɔ fala ye sibikaw fɛ yen bi Kalasa yɛrɛ dugu kɔnɔna na complexe agricole min sigira fɛn belebeleba 3 de b'a kɔnɔ a fɔlɔ o ye ka tiga yɛlɛma k'a kɛ tiga tulu ye k'a yɛlɛma k'a kɛ tiga ndoro ye k'a yɛlɛma k'a kɛ baganw ka dumuni ye o ye yɔrɔ fɔlɔ ye yɔrɔ filanan ye mun ye o ye baganw yɛrɛ ladonko ɲuman ye baganw marako ɲuman a kɛra sɛ ye o a kɛra kɔnɔ sugu ye o ka taa fara baw kan ka taa fara misi kan ka fara saga kan min ye kayiw ye fala ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ wa nin bɛɛ lajɛlen nɔnɔ bɔlen bɛ sɛ nɔnɔ o ti sɔrɔ dɛ fala ye sɛ nɔnɔ kɔni sɛ yɛrɛ de ta ye sɛ t'a nɔnɔ di maa ma dɛ n'an bɔr'o la yɔrɔ sabanan min bɛ yen o ye ka sogo boso ye abattoir nin bɛɛ kɔfɛ n'a bayɛlɛmana a bɛ di maa min ma o k'a feere jaralaka don ya an ka taa ale ka butigi kɔnɔna na a ka dɔn ɲɛfɔ an yanni ni sala ba bi ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ CAS kɔnɔna la yan Sibi kangaliba bɛ yen nɔ ale prix ye 250 francs ale bɛ infuser i n'a fɔ thé k'a min citronnelle fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ ye 250 francs ale fɛnɛ bɛ infuser i n'a fɔ thé k'o min tisane fɛnɛ bɛ yen o y'a saba mélanger su k'o la citronnelle ani kɛngɛliba ale fɛnɛ 250 francs ale fɛnɛ bɛ infuser i n'a fɔ thé awɔ
ale fɛnɛ ye 50 ye foronto mugu bɛ yen nɔ donc ale fɛnɛ ye 500 francs foronto in kɔni foronto gɛrɛgɛrɛ don mélange foyi t'a la kɔgɔ t'a la najini t'a la wa foronto in bɛ a ka farine yɛrɛ de ale prix ye 500 francs citron plus gingembre fɛnɛ bɛ ale 1000 francs ale bɛ se ka kɛ kangaliba la citronnelle tisane ani lipton ale bɛ ko o fɛnɛ ale prix ye 1000 francs poivre fɛnɛ bɛ yen nɔ poivre prix ye 500 francs ale kɔni bɛ kɛ n'a bɛɛ la hali fɛn dilantaw salati ninnu a bɛ se ka ko olu la poudre de tomate fɛnɛ bɛ ale ye 500 francs ale bɛ utiliser sauce ninnu na naw fɛnɛ na laurier fɛnɛ bɛ yen nɔ laurier fɛnɛ bɛ kɛ naw na ale prix fɛnɛ ye 500 francs fɛfɛ fɛnɛ bɛ yen ale prix ye 750 francs donc ale fɛnɛ bɛ utiliser tigadɛgɛw la ni fɛfɛ bɛ kɛ fɛn mun na ale bɛ kɛ olu la ale fɛfɛ fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ ye mélange foyi tɛ fɛfɛ fɛnɛ na sumalamugu fɛnɛ bɛ ale fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ foyi ɲagaminen t'u si la ale prix ye 500 francs datu fɛnɛ bɛ yen nɔ min bɛ kɛ to la donc ale prix fɛnɛ ye 500 francs gamugu fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ prix ye 500 francs gamugu gɛrɛgɛrɛ mélange foyi to olu fɛnɛ si la cɛkɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ cɛkɛ jalen don mais i b'a finja n'i b'a fin i bɛ se k'a finja ko 2 kɛ donc ni kumu ka di mun y'a finja to i bɛ se ka vinaigre fitinin k'a la komi an t'a kumu kojugu parce que furudimibagatɔ ka ca donc gari fɛnɛ bɛ yen ale prix fɛnɛ ye 500 francs ale bɛ ji wɔlɔkɔlen k'ale la donc n'a ɲiginna i bɛ sukaro nɔnɔ k'a la walima n'i ye ji wɔlɔkɔlen k'a la n'a ɲiginna dɔɔni i bɛ se ka sauce dɔnɲɔ k'a sanfɛ quoi a bɛ dun jus de mangue bɛ yen nɔ ale prix ye 2500 ale fɛnɛ ye gɛrɛgɛrɛ foyi ɲagaminen t'a la naturel ani jus d'oranger ale prix ye 2000 francs sukaro t'a la foyi t'a la lait fɛnɛ b'an bolo lait de vache bɛ yen ale ye 600 francs ani lait de chèvre ale ye 2500 litres jus fɛnɛ na jus zaban bɛ yen nɔ zaban jus ale ye 400 francs tomi jus fɛnɛ bɛ yen nɔ olu fɛnɛ ye 400 francs ani dabileni o fɛnɛ ye 400 francs tulu fɛnɛ bɛ yen tiga tulu a 5 litres ye 7500 10 litres ye 15000 francs awɔ mangoro jalen fɛnɛ bɛ yen nɔ ale prix ye 2000 francs miel ye 4000 francs ale fɛnɛ miel gɛrɛgɛrɛ mélange foyi tɛ miel fɛnɛ na a bɛ daminɛ 50 la ka taa se fo 3000 ma a gɛrɛgɛrɛ ko la parce que produit chimique foyi t'an ka minɛnw na a bɛɛ gɛrɛgɛrɛ an yɛrɛ b'a sɛnɛ ka tila k'a transformer yan nɔ donc an tɛ produit chimique foyi t'a la bon minnu bɛ fɛ ka sanni kɛ o bɛ ka na sanni kɛ sabula an ka produit kɔni ye gɛrɛgɛrɛ i n'a fɔ santé yɔrɔ la a ka ɲi o ma imagine produit chimique n'i mɛnna dunni na a bɛ se ka bana caman lase mɔgɔ ma donc n'i bɛ produit gɛrɛgɛrɛ kan i ka bana bɛ dɔgɔya kɔni. Ok Kasim, n'i ka ɲininkali faamuya fɛn dɔw bɛ misaka tɛ bɔ a la c'est pas k'a fɔ ko misaka tɛ bɔ ko la o de y'a to ko bɛ kɛ bilanfɛ ko ye o tɛ an bɛ nin ko min na nin baara in nin ye jamana dɛmɛ baara de ye ka nafolo ɲini ka ɲɛsin jamana ma hakilina min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw la pour que ka dɔ fara o dɛmɛ kan pour que u ka laɲini bɛ se ka sabati pour que jamanadenw bɛ se k'u sago sɔrɔ dunkafa ni sabati la jamana in kɔnɔna na an ye dɛmɛtɔn a fɛn fɛn n'an b'a kɛ a bɛɛ ye fu ka taa ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina fana ye an t'a kɛ k'a fɔ ko an b'an yɛrɛ sago kɛ ou bien mun ka d'an k'a kɛ non an b'a kɛ ni sira min yɛrɛ bilalen bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɛ pour que jamana in bɛ se ka yiriwa ka sankɔrɔta ka se ka jamanadenw wasa o de na ani a ye a ka minisiriso min bɛ yen n'o bɛ baara ɲini baara dege bolo kan an n'olu bɛ jɛ la o ni CNT fana kɔnɔna na commission sigilen bɛ an n'olu bɛ baara kɛ o taabolo in kan maintenant an bɛ a promotion 10 na n'i y'a ye an sera 10 na n'i ye jate bɔ ka dan 1 fo 9 fo 10 wagati caman kɛra dɛ n'i y'o wagati fana ta kalo 6 san kɔnɔ groupe 2 ka don fo ka na se groupe 10 ma cela veut dire que sariya dɔ de hakilina dɔ de bilana sen kan n'o hakilina a waliyara a kɛra kɛcogo la a ɲana a fɔcogo la a ɲana a ɲinicogo la o de y'a an sera 10 na bon o sariya in mun don a bɛ taa ni sira jumɛn ye an ko k'an bɛ musow ni musomaninw de dɛmɛ surtout musomaninw ta ye min ye n'i nana jateminɛ jamana in na musomaninw de ka baarako gɛlɛyalen don u ka baarako gɛlɛyalen don u ka yɛrɛ ta fana gɛlɛyalen don n'a bɛɛ tɛ u ka ko bɛɛ bɛ mɔgɔw de bolo n'u ka ko tɛ mansaw bolo u ka ko bɛ u cɛlakaw bolo mais pour que ka se ka fana u yɛrɛ ta il faut que fɛn dɔ de ka bila mun na u bɛ se k'a dɔn u bɛ se k'a ɲini u bɛ se k'a sɔrɔ u bɛ se k'a kɛ o ye min ye o ye baaradege ye baaradege in fana o ye sumana bayɛlɛma ye
an ka sɛnɛfɛn bayɛlɛma ninnu maliyɛn bɛɛ b'a dɔn fɛn min don fana an baara fɛnw de don fɛn nalen tɛ an baara fɛnw don u bɛ fɛn minnu ye u bɛ fɛn minnu dɔn peut-être u t'a faamuya bon o faamuyali de la an bɛ baara kɛ n'o ye taabolo de bon o fana i tɛ se ka bɛɛ ta k'i b'a kɛ musomanin ninnu bɛna kalo wɔɔrɔ la f'a ka kɛ musomanin minnu ye école kalan kɛ tubabu kalan kɛ mais u bɛ tubabu kalan kɛ a cayara k'a dɔn ko u bɛ dan sira la kun caman b'a la gɛlɛya caman de bɛ na n'u ka kalan tɛ ban sinon k'a fɔ k'a man di musow ye n'i taara ni écolisow la ye sisan musomaninw ka ca ni cɛmaninw ye musomaninw ka ca ni cɛmaninw ye classe mais mun b'a to u t'a laban mais fɛn caman b'u sɔrɔ mun tɛ cɛmaninw sɔrɔ furuko b'o la o ni mansaw ka gɛlɛya b'u la o ni fɛn caman b'u la ni muso tɛ se ka mun kun ni cɛ bɛ se k'a kun o de y'a to cɛ k'a laban o ka nɔgɔn ni muso k'a laban ye mais pourtant n'aw donna classe kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ musow ka ca ni cɛ bon olu musomanin minnu b'a laban est ce que olu kan ka to ten bɔlɔn kɔnɔ ou bien ka t'u mansaw bolo ten ou bien ka t'u cɛlaw la ten ko fɛn tɛ k'u ye fɛn tɛ ɲini ou bien u tɛ bila fɛn na bon an y'a essayer k'a dɔn o danfarancɛ min na mun ka ca n'a bɛɛ o ye ka taa san 16 ka na fo san 24 na mun ye classe 7 na fo ka na kalan ban ou bien kalan ban yɔrɔ ban u danna sira la an y'o de jateminɛ k'a lajɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw ka baara ɲɔgɔnya na u ye minnu bila service da minnu bila baarakɛda minnu bila ko la n ye minnu fila fɔ an'u ka ɲɔgɔn bilasira k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ni musomanin fɛn fɛn n'an bɛ se k'a ta san kɔnɔ an b'a ta n'a bɛ san 16 la ka na ni san 20 n'a ye kalan kɛ ka dan sira la o voilà o sariya bolo ye an kelen bɛ k'o de ta ka baara kɛ n'a ye pour que mɔgɔw k'a faamuya u ka se ka kalan kɛ kan minnu bɛɛ bɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka kan min fɔ o bɛ bi na n'i ko k'i bɛ maliyɛn bɛɛ ta k'u lasigi ni mun danna mun taara ekɔliso kalan na mun ye kalan kɛ k'u bɛ se ka kuma kɛ fɔ o ye tubabu kalan de sinon i tɛ se ka bamanankan fɔ i tɛ se ka kɔrɔkan fɔ i tɛ se ka kadɔkan fɔ i tɛ se ka fulakan fɔ k'i bɛ bɛɛ lasigi kan n'i ko k'i bɛ fulakan fɔ a ye musomaninw ye u bɔra fan bɛɛ bɔbɔdenw b'u la miyankadenw b'u la kadɔdenw b'u la kɔrɔbɔdenw b'u la i y'a ye fuladenw b'u la n'i ko k'i bɛ kan kelen ta k'u dege n'o kan ye i bɛ gɛlɛya nati maintenant pour que o gɛlɛya kana nati an ye tubabukan de ta baara bɛ kɛ ni tubabukan de o de ye fɛn fila ye si o ni kalankan ye tubabukan ye o ni si ye san 16 ka na ni san 24 maintenant an bɛ u kalan ten de u dɛmɛ fo ka taa u dege baara la n'u tilala baara in na u bɛ se k'u yɛrɛ ta ka hakilina sɔrɔ minnu u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye u ka sɔrɔ ɲinini sira fɛ an donna baara in kɔnɔna na ni daminɛ dɔ ye o daminɛ in na fɛn bɛɛ tun ma sigi sen kan an dɛmɛbagatɔw n'o ye alimanw ye an y'a daminɛ an ko k'o bɔn n'an ko k'an b'an sigi ko fɛn bɛɛ ka kɛ pour que an b'a baara in daminɛ an bɛ sɔn ka suma jamana ka laɲini fɛ parce que an nana wagati la tuma min an b'a daminɛ o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana in na 2017 la an commencera ka gɛlɛyaw basigibaliya ni fɛn caman bon o tuma la olu yɛrɛ bolo ne n'u sigira ka kuma ko bon o ni wagati yɛrɛ la an kan ka na jamana in ka kɔkɔrɔma dɛmɛ pour que ka hakililasigi na denmisɛnnin sifin kunda surtout a musolamaw o n'a ye nin kɛ peut-être mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka ko wɛrɛ hakilina wɛrɛ ta ou bien k'a da u yɛrɛ la ka to an ka nali in kɔnɔna na o de y'a to an y'a daminɛ ni fɛn dɔw ye a daminɛ na minnu bi ta yen o tun tɛ o tuma la o ye min ye an tun bɛ kalankɛyɔrɔ dɔrɔn de kɛ ka si yɔrɔ d'u ma o ni dumuni an tun dannen b'o dɔrɔn de ma hali yɔrɔ tun t'an bolo an bɛ taa sɛnɛ dege cogo min bɛɛ bagan mara dege cogo min tout ça la mais an bɛ na ni suma bayɛlɛma ye o sumaw yɛrɛ tun bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la manden kɔnɔna la an b'a san an b'u dege bayɛlɛma na mais o tun t'an ka hakilina ye mais f'an ka ko dɔ daminɛ de pour que ka ko dɔw faamuya ou bien k'a daminɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka hakilina sɔrɔ k'a dɔn an bɛ mun na an bɛ se ka ɲa k'an y'a daminɛ ten fana pour que an dɛmɛbagatɔw fana bɛ se ka danna k'a fɔ an ye hakilina min ta vraiment nin ye taabolo ɲuman ye n'u bɛ se k'u ka nafolo don a la ni danaya ye o de la an ye kun fɔlɔ ninnu fo kun filanan ninnu sabanan naaninan olu ma garisɛgɛ dɔw sɔrɔ dɔw nana sɔrɔ san o san n'an bɛ yɛlɛ fɛn kuraw de bɛ fara a kan i y'a ye bagan sɛnɛkɛyɔrɔ tun t'an bolo pour que u bɛ se ka a dɔn u kan ka suman sugu min bayɛlɛma yiriden sugu min bayɛlɛma u bɛ dugukolo kɔkɔnɔba fɛn suman bɛ mun u bɛ se ka mun bayɛlɛma n'u bɛ se k'a kɛ cogo min na mun kan n'i ye bananku ta o yɔrɔ tun t'an bolo mais an ye nana bananku sɛnɛ yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ u yɛrɛ bɛ bananku sɛnɛ u bɛ tila ka bananku bayɛlɛma u bɛ se ka tomati ninnu ni foronto ni fɛn ninnu si kun t'o ɲɛdɔn sisan k'a fɔ k'u bɛ nɔnɔ fana kɛ foromaziw ye
ka nɔnɔ kɛ nɔnɔ kɛnɛ nɔnɔ kumu ye a bɛ se ka dilan cogo min pour que u bɛ se ka sɔrɔ k'a la ka lemurukumuni fana bayɛlɛma k'a mara n'a bɛ se ka a tɛ se ka tiɲɛ olu yɔrɔ si tun t'an bolo olu yɔrɔw nana dilan ka taa ɲɛfɛ minnu bɛ 9 6nan 7nan 8nan bon 10nan ninnu fana ye fɛn sɔrɔ 9 n b'a dɔn 11nan fana bɛna fɛn wɛrɛ sɔrɔ tɔw ma mun sɔrɔ parce que nafolotibagaw n'o ye an ka alimaw ye san o san u nisɔndiya de baara in taabolo la u yɛrɛ bɛ hakilina wɛrɛ ta an yɛrɛ bɛ fɛn wɛrɛw ɲini u fɛ u bɛ sɔn a ma pour que baara in bɛ se ka fanga sɔrɔ a bɛ se ka sanga sɔrɔ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la jamana in kɔnɔ pour que u bɛ se ka laɲini min bɛ ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye o de y'a to an ye bagan faga yɔrɔ o kɛcogo a ka kan ka kɛ cogo min a bɛ kɛ yɔrɔ an y'o dilan an ye tulu tigɛtigɛ bayɛlɛma olu bɛ yen zena ta yen nɔnɔ bɛ misi nɔnɔ ni ba nɔnɔ parce que o bagan baden de b'an bolo o nɔnɔ bɛ se ka kɛ mun ye a bɛ se ka mara cogo a bɛ se ka dilan saniya kɔnɔ cogo di yɔrɔ ɲuman kɔnɔ cogo di an y'o yɔrɔ de jɔ mɔgɔ laban ninnu olu bɛna bɛn n'o ye k'a sɔrɔ minnu bɔra ɲɛ n'o ye kɔnɔntɔn ye olu m'o sɔrɔ voilà peut-être ka taa ɲɛfɛ fɛn wɛrɛw bɛ na mun tɛ ɲɛ mais dɛmɛbagatɔw kɔni u b'a la kɔni tant que nafa bɛ se ka sa jamanadenw ma an ye minnu suganti k'a bila a la n'o ye musow ni musomanninw ye u tɛ dɛsɛ ka fɛn na ni hakilina nana u ka nafolo don hakilina baara kɔnɔ bon welekan min bɛ n bolo ka se o ye ka foli se an ka minisiri ma n'o ye Musa Sɛki o ni minnu nana ale ɲɛ n'an'u jɛra baara in na u bɛɛ fo parce que u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka cili la an n'u fana jɛra jamana mɔgɔw ka cili la u ye ci n'u bilala la n'an fana nana kun na an n'u bɛnn'a kan a kɛra ka ɲa fan bɛ yɔrɔ min na bi yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na a tɔ yɛrɛ wara ka taa la ka kɛ koba ye parce que minisiri b'an kɔ an ka hakilina fɛn fɛn n'an b'a ta a b'an dɛmɛ a la a b'an kɔkɔrɔma dɛmɛ ni jamana mɔgɔw ka yamaruya ye o b'an bɔ vraiment o de bɛ ta ka kɛ vraiment dɛmɛbagatɔw ɲagarilenba don jamana in kɔrɔ a b'u kɔnɔ fana k'u ka to tant que an mago b'u la u ka se k'an dɛmɛ o foli kan an b'o lase minisiri ni jamana ɲɛmɔgɔ ma o ye folikan ye ne dɔrɔn tɛ alimaw fana ka folikan don u b'a fɔ tuma bɛɛ u b'a fɔ minisiri ye fana ko n'an tun bɛ an bɛ ka baara min kɛ ko n'i ye an dafɛ dugu fɛn fɛn ta farafin dugu fɛn fɛn n'i ko k'i b'a kɛ an tɛ se k'a kɛ tan u b'o fɔ u y'a fɔ minisiri u y'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ye n'u mana jɛ an mana ta u ko k'an ye dɛmɛ min sɔrɔ ta jamana ɲɛmɔgɔ fɛ pour que baara in ka se ka sira sɔrɔ surtout olu ma deli ka na farafinna k'u yɛrɛ dalen b'a la ko n'u ko k'u b'a kɛ farafinna dugu fɛn fɛn an dafɛ dugu fɛn fɛn na a tun tɛ sɔrɔ o la mun bɛ na n'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakiliɲumanya o n'u ka faamuyali o n'u ka vraiment mɔgɔ ladon dɛmɛ la don dɔ ladon dɛmɛ la o bɛɛ bɛ na ni nɔgɔya ye pour que vraiment jamana in bɛ se ka yiriwa k'a jira fana dɛmɛ an b'an dɛmɛ an y'an dɛmɛ don dɔn mais an dɛmɛ b'an dɔn an t'a dɔn baara in san o san n'a bɛ ka taa ɲɛ n'a bɛ ka ɲɛ de an dɛmɛbagatɔw u wulilen bɛ ka jɔ ko b'an kɔkɔrɔma dɛmɛ pour que vraiment jamanadenw bɛ se ka wasa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka wasa jamanadenw bɛ wasa la cogo di u bɛ mun ɲini na pour que a bɛ se ka kɛ pour que musomaninw ni musow u bɛ se ka k'u yɛrɛ ta ye u bɛ se ka sɔrɔ cogo min ka sɔrɔ u ma degun ka sɔrɔ ko ma ɲaga tamadenw kan ka sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ mun sɔrɔ n'u yɛrɛ ka sɔrɔ y'u yɛrɛ ka wulikajɔ ye o sira kan an ka dɛmɛ bɛ taa kan tuma bɛɛ et vraiment k'a ɲini nin 10e promotion 11e promotion o fana bɛ nalen o bɛ na octobre ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye ministère ni commission emploi an bɛ jɛ ka hakilina ta tuguni minnu bɛ na mais mɔgɔw ka na a sariya kɔnɔna na an tɛ se ka na mɔgɔw ta mun tɛ sariya kɔnɔna na sariya gɛlɛn fana tɛ hakilina min don a bɛ ko nɔgɔya de parce que n'i ko k'i bɛ musomanin san 18 san 20 san 24 ka na ni muso san 30 san 40 y'a kɔ bien san 50 y'a kɔnɔ u tɛ se ka ko kelen kɛ a baara u tɛ se k'a kun fangala baara tɛ mɛ a wulikajɔ a ka gɛlɛn i furulen don i muso i denw n'i cɛ b'i kɔ ka na kalo 6 kɛ a ka gɛlɛn a tɛ se ka kɛ comme an b'a ɲini cogo min o de y'a to gɛlɛya bɛ minnu kan o ye nin wagati nin danfarancɛ mun de musomaninw de san 16 ka na san 24 na sinon vraiment an pɛrɛnnen don ka jamanadenw bɛɛ kunbɛn yan mun bɛ se ka kɛ baara dege yan n'o ye sumana dege ye pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o folikan de bɛ ka fɔ.
juin kalo tile 26 Burkina jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama baara min bɛ kɛ olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ye o jɔlen ye sabula ko bonya tɛ a ko la olu ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ danaya tɛ yen wa min ye Faransi waati bɛɛ u b'a ɲini ka i sen don olu ka ko la ni maaw ye maa minnu ni olu kɔni tɛ jɛn ni o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamanadenw kɔni ka taa ni ka segin ni jamanadenw ka bolo ni ɲɔgɔnmaw ni jamanadenw ka baaraw ye baɲumankɛw ani kɛnyɛrɛye sigilamaw o bɛ to jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min y'u ka minisiri ye ale ye laseli kɛ kunungo u ka télévision soba la ka ɲɛfɔli kɛ République démocratique du Congo ale ɲɛma u ka minisiri min bɛ sariya ko kunna ale wulila sa ka taa min ye diɲɛ seleke naani bangun kan n'o ye Cour internationale de la justice ye ka sɛbɛn don ka taa min ye Uranda ale juguya la ko sabula a bɛ san 30 bɔ bi olu ni Uranda dancɛ la u ka jamana kɛɲɛkan fan fɛ degun kɔni bɛ ka se olu ka jamanadenw ma faali tɛ faali ye minɛli tɛ minɛli ye tununi tɛ tununi ye denmisɛnninlakaw ale ni musolakaw olu ye degun suguya bɛɛ lajɛlen ye u ni Uranda dancɛ la k'u b'a ɲini ni sariya suma in fɛ sa ale ka fɛɛrɛ sigi sen kan u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko Uranda ye degun min ta ka d'u kan kiiri sigilamaw olu kan ka fan fila bɛɛ lajɛlen lamɛn don nataw la yaasa ka se ka jaabi di nin ko in kan min ye Sudankaw fɛ yen Sudan dugu min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ f'o ma sa ko El Ubed ale kɔnɔna sa yira k'a fɔ sa ko degun kɔni bɛ bi min ye degun ye sa ale bɔra maa minnu yɔrɔ o jɛkulu sentelimatigiw ye minnu kɛlen don ka banbacɛ wale o boloda bi Sudan yɛrɛ kɔnɔna na wale in y'a to sa o kɔni ye maa caman ni faga cɛw ni musow ni denmisɛnw o la sa diɲɛ seleke naani tɔnsiba yɛrɛ y'a ɲini sa ko ni maa kɔfɔlen ninnu ka nɔ minɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ jo sariyaw lafasali kɛ sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko ka wuli ka jɔ kɛ maa minnu bɛ yen bi n'o ye u bɛlen don k'u kɔkɔrɔma don i n'a fɔ Émirats Arabes ko ka wuli ka jɔ kɛ olu bɛɛ lajɛlen nɔfɛ yaasa ni maa kɔfɔlen ninnu ka ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ɲangi cogo min na Ganakaw olu y'a yira sa ko marifa kɔni maa tɛna yamaruya duguden gansan i ka marifa ta k'a mara i yɛrɛ bolo n'i ma ɲɛ k'i b'a ta i bɛna u b'i lajɛ n'o y'a sɔrɔ i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i kunkolo dafalen don min ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu bɛɛ lajɛlen mana dafa tuma min na a kan ka d'i ma hukumu min kɔnɔna na u b'o fɔ ko sabula a yɛrɛ k'a fɔ u ka nin waati laban in na marifatigi caman bɛ yen u n'u kunkolo tun tɛ ɲɔgɔn fɛ maa minnu fana bɛ yen ni marifa b'u bolo bi n'u kan k'u ka sɛbɛnw la kurakuraya k'olu ka o wulikajɔ baaraw kɛ joona Afrique du Sud kaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen don kosɛbɛ u ka jamanakuntigi n'o ye Cyril Ramaphosa ye ale yɛrɛ wulila k'i jɔ koyi ko sabula k'u b'a fɛ ka Afrique du Sud yɛrɛ de dafiri a yɛrɛla sa ka fɔ ko juin kalo tile 30 min ye sudafirikɛnw caman ye u ko k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ maa maa bɛ yen n'o ye farafinnakaden y'u fɛ yen n'olu ka sɛbɛn banna ko k'olu gɛn ka bɔ ko n'u ma gɛn k'olu yɛrɛ na wuli ka degun ta ka ɲɛsin u ma jamanakuntigi kɔni ko sa ko ale na i jɔ a jɔyɔrɔ la n'a bɛ kɛ min ye a na kɛ o ye wa olu na wuli ka jɔ kɛ samantiya min ye siya woloma ye u tɛ se k'o ta k'o ɲɛsin farafinna jamanadenw ma k'olu sigilen to nanzaralakaw ka jɛkulu bɛ yen n'o ye conseil européen ale ko k'a tun ye musaka minnu fɔlɔ sa ko a bɛ nana olu ta ka di Ukraine ma k'a bɛ nana olu bɔ a bolo fɛ ko fo ka taa se san 2027 ma wa min ye Irisilakaw kɔni fana ye k'u b'o fana baara kɛ Ursula von der Leyen ale kɔni ye nin kibaruya in di k'a yira fana k'a fɔ ko Ukraine ni musaka minnu n'u y'a layidu ta u ye k'u n'a di nka bɛɛ lajɛlen tɛna na di ɲɔgɔn fɛ Detra Dormuz a yirala sa k'a fɔ min ye bateau minnu kɔni bɛ yen olu dɔw bolibaw n'o bɛ taa se maa minnu bɛ baara kɛ bateau ninnu yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye marɛnw ye o ba tan ni kelen ɲɔgɔnko olu kɔni kun dulonnen don o kun tɛ se ka bɔ koyi min ye bɛnkan sɔrɔlen sa fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan olu bɛ se cogo min na ka u yɛrɛ sɔrɔ min ye Marc Rubio ye n'ale yɛrɛ bɛ taama na golf kɔnɔna na a y'a yira sa k'olu ni Iran ka bɛnkan sɔrɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛnkan yɛrɛ don fosi tɛ a la sabula min ye bɛnkan in ye a ka fisa u bɛɛ lajɛlen ma o waati kelen fana kɔnɔna na sa min ye Faransi ye ale ni Italie olu wulilen don k'u jɔ sa Liban bɛ se ka kisi cogo min na Israel ka yankata jugu ma k'a sɔrɔ kɔsa in na Israel ye gosili min kɛ maa 3 o de fatur'o la Libankaw olu fɛ yen kɛlɛ ale ni min ye sɔrɔdasi minɛnko ta na sira fɛ États-Unis kaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye misili belebelebaw ye u bɛna olu dɔw baara sigi sen kan fo ka taa se dollar wari miliyari 35 ɲɔgɔn min ye nin minɛn ninnu ye sa u y'a yira sa k'a kɔni minɛnw ka ɲi min bɛna kɛ sa misiri kɔni bɔra yɔrɔ yɔrɔ sa a n'a kunbɛn ka se ka a bali nin fɛɛrɛ mun sigira sen kan a y'a to Allemagne jamana yɛrɛ y'i bolo don a kun ka ban ko ale na dɔw sa la min ye mobili 23 n'o ye blindéw ye Allemagne ko sa k'olu bɛna o san min ye k'u ka kunbɛliw kɛ n'o ye sabula a fɔra sa ko farajɛ jamana bɛɛ lajɛlen k'u yɛrɛ labɛn u yɛrɛ k'u ka minɛnw ta u ka wasabulon ale ye yamaruya di
Ukraine ni irisi komi ye kasoladenw ye u y'olu fale kasoladen 160 juma tɛmɛnen n'o tun ye kunungo ye k'u ye o baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ni ale yɛrɛ jamanadenw minnu bɛ yen n'olu bɛ kaso la n'olu bɛ Rusilakaw bolo ani Rusilakaw ta fana mun b'u bolo k'u ye olu fale olu kɛ nka u b'a ta halisa min ye Rusilakaw ye u ni Ukraine ma fara ɲɔgɔn na dɛ ko Rusi wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin Ukraine ka missile ma missile min drone ma drone min bɛ sa n'o sera 660 ma u y'o bɛɛ lajɛlen halaki drone ninnu sa k'u caman kun dulonnen don Rusi dugubaw olu sanfɛla la Moscou bɛ a la Crimée b'a la min ye kwaji finman ye ka taa se kwaji min ye n'o ye Azov ye olu bɛɛ lajɛlen sanfɛla b'a la ko nin waati yɛrɛ la sa Rusilakaw yɛrɛ kɔni ye Crimée bila lakanaba o minɛn kɔnɔna na yanni basigi ka na Danemark ko sa k'ale tun bɛ ka sɔnɔgɔya min kɛ Ukrainekaw ye n'u bɛ se ka boli kɛlɛ ɲɛ ka taa olu ka jamana kɔnɔ maa minnu si mana daminɛ san 23 ka taa se san 60 ma k'o da tugura olu tɛna se ka jɛn n'o ye nin waati in na jama cayara olu yɛrɛ fɛ yen OTAN ɲɛmaw u y'a yira sa ko Rusi kɔni ko maa kan k'i janto a la ko sabula Rusi a bɛ se ka kɛ min ye tasuma da don b'a ye don nataw kɔnɔna na min ye OTAN ale secrétaire général ye Mark Rutte ale kɔni ni laseli kɛ ko wa ko Rusi tɛ bɔ olu ka jatigɛ kɔnɔna na cogoya si la k'olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛw sigi cogoya suguya bɛɛ la Rusikaw bɛ se ka cogo min na ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka fanga bɛ se ka dɔgɔya cogo min nin baabu in ale kɛra Ankarakaw ale kan ka kɛ ale bɛna kɛ ɲɛbila baara ye ɲɛbila baara min ni OTAN mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'o labɛn n'o kan ka sigi Ankarakaw fɛ juillet kalo tile 7 n'a tile 8 ka kɛ ni u yɛrɛ ka labɛnw olu cogoya ye Iran ale ni Israel min ye Iran ale ka maa mafalenba dɔ n'o bɛ hakili jagabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'u ye ale da ka kantigɛ Faransikaw fɛ Nice wulikajɔ in ale kɛra mars kalo tile 28 a kɛra a yɛrɛ ka duda la Nicekaw fɛ yen waleya in kɔni ni Faransi kiiri sigilamaw kɛlen ka wulikajɔ kɛ k'a kɛra funankɛni dɔ kɛfɛ san 15 min ye Irankaw yɛrɛ ye olu y'a yira sa ko nin ye Mossad bolo nɔ ye koyi k'u bɛ ka nin kɛ yaasa ka se ka fɔ ka ɲɔgɔn ka wuli olu ni Faransi cɛ u ni maaw ka kari ɲɔgɔn na k'olu ye nin ko in faamu sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna Faransikaw fɛ jaabi bɛ se ka di cogo min na Detroit d'Ormuz bateau 3 olu kun y'u kunda bɔli ka Omanikaw ka fanfɛla la nka u tilara ka kɔtɔrɔma bɔ kɛ ko min ye Iran ye o ka ɲɛw ma Irankaw ko bɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ sa daw yɛlɛlen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ fa bɛ kɔrɔn ye yɔrɔ yɔrɔ ka d'u ka t'o fɛ foyi t'u la foyi t'u ɲɛ min ye bɛnkan in yɛrɛ sa Iran ale ni États-Unis ka bɛnkan in ko bɛna to sa bolobilala sɛbɛn in na sa ko kɔni bɛna sigi sen kan Qatar ale ni Pakistan ka yamaruya kɔnɔna ko ni Ala sɔnna ma a bɛna kɛ Suissekaw olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ san an bɛna don o gun kɔnɔna na Fala kunungo groupe G ni H ni I olu maaw y'u ta an'u bila dɔ kunungo sɔrɔ Faransi ani Senegali olu kɔni fila faralen ɲɔgɔn kan sa olu ye cɛlu mun dasi kunungo ye 9 ye Senegali ale ye 5 ani 1 kɛ Irak la Irak min tun bɛ maa 10 na olu yɛrɛ tun bɛ maa 11 na sabula Irak ka maa 1 ye carton ta min ye Faransi sa Ousmane Dembélé e ko kunu ma k'a ka don ye a 1 ye cɛlu dasi siɲɛ 3 min ye Doué ye o fana ye cɛlu dasi a yɛrɛla sa k'a fɔ ko min ye wɔlɔfɔw kɔni sa u ka cɛden n'o ye Pape Gueye ye ale fana ye cɛlu dasi ko 2 kɛ kunungo Irak ka taa ale juga la Norvège ale ka 1 Faransi o ka 4 o ndolatan in o banna o la Faransikaw kanu na nin ye Faransi kɔni ale y'a ka sɛbɛn sɔrɔ bɔko 3 seko 3 bi 10 min ye bi 2 o de donna Faransi la groupe H kɔnɔna na sa min ye Espagne ye ale kɔni ye se sɔrɔ Uruguay kan o kɛra 1 ani 0 ye ndolatan in kɔni banna Alex Boina e ko cɛ yɛrɛ ma cɛlu dasi yɛrɛ gardien na i b'a ye cɛlu dasi dɛ gardien ka fili o de kɛra cɛlu ye ka taa min ye Espagne ale kanu na Cap Vert fu Arabie Saoudite fu o b'a to Cap Vert ale bɛ to tilo na hali bi min ye groupe G kɔnɔna na sa Nouvelle-Zélande ale kɔni binna Belgique ɲɛkɔrɔ 5 ani 1 Diable Rouge olu mun kun ye ndolatan in daminɛ gɛlɛya la nin bɛna to sa o ka taa ɲɛ min ye De Bruyne n'a tɔw ye sa ani Lukaku u bɛɛ lajɛlen kɔni y'u dɛgɛ kɛ kunungo ndolatan in na Egypte 1 Iran 1 o b'a to Egypte ale fana ka sanayɛlɛ sɔrɔ sa ka taa ndolatan tɔ bɛɛ lajɛlen na n'o ye tako 2nan ye 16e de finale ye Iran ale kɔni ta kɛra sa dusukasi da ye fala ye sabula Irankaw olu tun ye bi dɔ don sanga 93 na u kun jigi b'a kan ko o bi mana jate
nga alvitri ale tara ka taa var lajɛ ko bi tɛ a kasi a ma bɔ foyi fɛ sɔrɔ irangaw kɔni ye kununga bɛɛ lajɛlen kɛ kasi la maa minnu bɛ sa n'olu jamana minnu bɛ n'olu garisɛgɛ jara nin waati na fala ye ka taa ndolata tɔ na amerikikaw fɛ yen Mexique b'o la États-Unis Canada Brésil Argentine Colombie Équateur ani Paraguay o ye amerikikaw fɛ yen Europekaw fɛ yen France Norvège Espagne Belgique Allemagne Pays-Bas Suisse Suède Bosnie-Herzégovine ani Croatie olu ye ɲɛ sɔrɔ farafinakaw fɛ jamana 7 do fala ye min ye Maroc ye Côte d'Ivoire Afrique du Sud Égypte Cap-Vert Sénégal ale ni Ghana tanga farafina sira ka 7 bila fɔlɔ ko yɛrɛ ta 7 dɔrɔn do an tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ tuguni Congo a bɛ se ka tɛmɛ k'an dafa 8 na Congo bɛ se ko la o n ko olu baraji de m'olu la na n'a sera ka kurasi ci ya Modric ninnu wa o Modric ye mori de kɔlɔsi b'a bolo dɛ bon an ka dugawu kɛ olu k'an dafa 8 na min ye Océanie kaw olu fɛ yen ale ni Asie Japon tɛmɛna Australie ale tɛmɛna nka min ye Iran ye ale bɛ balotage la hali bi o la sa fɛn minnu bɛ fala ye n'o bɛ maa kabakoya kosɛbɛ o la belebele o kɛra Cap Vert ka ti yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan jamana min don maa 615 olu ka jamanaden bɛɛ lajɛlen filɛ gun de don a bɛ farafina anw fanfɛ bolo fɛ ya fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ olu ka taa coupe du monde na wa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye fana u ka se ka ɲɛ sɔrɔ k'a kɛra nisɔndiyaba ye min ye celu kɔlɔsiba san 40 n'o y'u ka celu kɔlɔsiba ye ale min sera ka celu caman bali u ni Espagne ka ndolatan na ani Arabie Saoudite ka ndolatan na k'ale kɛlen don bi ŋana ye u ka jamana kɔnɔna na koyi min ye Vozina ye Vozina k'a tɔgɔ kɔni a kɛlen ka ndolatila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ tunu bi n ye min f'i ɲɛna sisan Irangaw ni ɲɛji sanga 93 na Iran kun ye celu dɔ don Egypte la fala ye olu yɛrɛ kun bolo ko celu in ka ɲi kosɛbɛ nka sanga kelen o kɔfɛ VAR y'a jateminɛ ko kamale ko a bɛ hors-jeu la ni dɔɔnin ye Iran kɔni a joueurs ka kasi ma se ka ban fo ka taa ndolata tɔ bɛɛ lajɛlen ban olu yɛrɛ ma se ka u yɛrɛ kɛ maa ye tuguni min ye Uruguay gardien fala ye ale kɔni ta kɛra sugoma da ye bi ni kelen min donna u kun a sababuya bɔra ale la u ka entraîneur n'o ye Marseille entraîneur kɔrɔ ye o dusu kasi kojugu a y'a falen koyi awɔ Marcelo Bielsa a ye gardien in falen ka na gardien wɛrɛ don nka o ma balo dɛ sabula u dasira bi sa ndolati ale hukumu kɔnɔna na sa bi balontan minnu bɛ yen o ye Algérie ale ni Autriche ye Jordanie ani Argentine o ye an ye mun sɔrɔ yen nka hakilila Ghana fana ka ndolatan fana bɛ yen ani Croatie o fana ni Congo o fana bɛ yen o b'a tɔ dafa o y'a match 4 ye bi n'olu banna pewu o la sa an bɛ n'an ta n'an bila dɔn nka nin waati in na an bɛ se ka min fɔ groupe ninnu bɛ yen n'olu ka ndolatan banna an bɛ se k'an sigi ni min ye 16e de finale la k'o tɛ wuli fiyewu o ye Argentine ni Cap Vert ye o kɔni ndolatan wa manu ma wan do dɛ wa a bɛ taa Miami de jouer kalo tile 3 nata ye filanan min bɛ yen o ye Australie ale ni Égypte ye o fana kan ka taa Dalasikaw olu fɛ yen min ye 4nan ye o ye France ni Suède ye o ndolatan ye maa caman sigilen don k'ale kɔnɔ ko yalama ko France ye bɔ ko 3 seko 3 min kɛ ko groupe kɔnɔna don wa walima se yɛrɛ don ko na dɔgɔ duman o ye ni Suède ye ni Ala sɔnna ma Belgique Espagne olu dɔ la kelen olu ni Congo bɛ sɔn ka bɛn ni Congo taara ka qualifier han fala ye olu fila dɔ la kelen olu kɔni ni Congo bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na sa min bɛ yen no olu kɔni bɛ se ka fɔ ko olu ye 16e de finale minnu dɔgɔ dɔɔnin don o ye ninnu ye n y'a f'i ɲɛna cogo min na farafina an taara ni tɔn 10 de ye nka nin waati in na an ka tɔn minnu bɛ yen an ka jamana minnu bɛ yen n'o o jamana 10 na sa n'olu sera ka ɲɛ sɔrɔ o ye jamana 7 ye jamana 7 in na fala an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna tilegan in na o ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Afrique du Sud ye ale kɔni ale ye ɲɛ sɔrɔ
Ghana fana ye ɲɛ sɔrɔ min ye Côte d'Ivoire ye, Égypte, Cap Vert, Sénégal, Maroc ani Ghana. An bɛ dugawu kɛ Congo ka far'u kan n'o tɛ kɔni Tunisie ale ni dɔ in tɔgɔ ye di Tunisie tɛ de an yɛrɛ ɲinɛna an ka jamana tɔkelen dɔ kɔ an ka jamana tannan o Tunisie kɔni b'a la o Tunisie kɔni taara so Tunisie taalen don so an bɛ dugawu de kɛ sa Cap Vert ala ka a jɔyɔrɔ bonya kosɛbɛ n'ala sɔnna a ma sini o b'a sɔrɔ an ye 16e de finale Algérie de bɛ ten lingilanga la Algérie y'an dan n'a ye ala k'a ɲɛ ka di u ma u ka se ka qualifier n'Algérie qualifiera tulo min ja o ni Maroc bɛ yɔrɔ min na kɔni Algérie bɛ tɛmɛ o i sigi k'a lajɛ i b'a fɔ ko ne y'a f'i ɲɛna Maroc ma qualifier olu ma ɲi dɛ olu ma nɔgɔn dɛ donc n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 o b'a sɔrɔ an kɔni ye 16e de finale bɛɛ sɔrɔ wa fana min ye fɛn bɛɛ sɔrɔ la Kolina fana ale fana ko ka yɛlɛma min kɛ fala ye k'a bɛ jalatigɛ bi su in na tirage ko in an bɛ dugawu kɛ sa ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sini kɛra laban ɲuman ala k'o d'an ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni ala n'a kira sɔnna a ma. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta